34e épisode officiel du podcast présenté par Bani Mosokoba et Nathaniel Damele. Verset du jour de mercredi 26 février 2025. Galates chapitre 5, le verset 14. Car toute la loi est accomplie dans une seule parole. Dans celle-ci, tu aimeras ton prochain comme toi-même. L'amour est essentiel, même dans la vie chrétienne. Dieu nous appelle à manifester envers les autres le même amour qu'il a pour nous. Aimer son prochain, c'est être patient, compatissant, prêt à pardonner et à aimer sans attendre de retour. Cet amour va au-delà des sentiments. Il se traduit en actes concrets. Aujourd'hui, faisons de l'amour notre priorité. Choisissons de répondre aux offenses par le pardon, à la haine par la bienveillance et à l'indifférence par l'attention sincère. Que le Seigneur nous donne un cœur rempli d'amour, capable d'aimer même ceux qui nous blessent. En aimant notre prochain, nous reflétons la lumière du Christ et accomplissons sa volonté. Que l'amour de Dieu inonde vos cœurs et vous inspire à s'aimer la paix et la fraternité autour de vous. Soyez bénis et porteurs de son amour partout où vous allez. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Ni anga podcasti sendanya bisaba ani nanina ye mime lase Bani Mosokoba ani Nathaniel Damele fe. Bi arabado février kalo kile mugan ani wɔɔrɔ san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Galasikaw kitabu la a sura 5 a verset 14. O b'a fɔ ko katuguni sariya bɛɛ bɛ dafa kuma kelen de la. Ni ye i ka i mɔgɔɲɔgɔn kanu i ko i yɛrɛ. Kanuya ye danaba ɲɛnamaya kɔnɔko yɛrɛ de ye. Ala b'an wele ka kanuya kelen jira mɔgɔ wɛrɛw la. A bɛ kanuya min na an ko la. Ka i sigiɲɔgɔn kanu o kɔrɔ ye ka muɲu, ka hinɛ, ka labɛn, ka yafa ani ka dɛmɛ don k'a sɔrɔ i ma segin ka fɛn wɛrɛ makɔnɔ ka bɔ a tigi yɔrɔ. O kanuya in bɛ tɛmɛ dusukuntaw kan. A bɛ baara kɛ ni wale jɔnjɔn ye. Bi an ka kanuya kɛ an ka fɔlɔ ye. An ka sugandi ka jurumu jaabi ni yafa ye, ka kɔniya jaabi ni ɲumanya ye, ani ka ɲɛmajɔbaliya jaabi ni jateminɛ lakika ye. Matigi ka dusukun di an ma min falen bɛ kanuya la, min bɛ se ka hali mɔgɔ minnu tɔɔrɔla olu kanu. Ni an bɛ an mɔgɔɲɔgɔn kanu, an bɛ Krista ka yelen jira ani ka a sago dafa. Ala ka kanuya ka aw dusukun falen ani ka dusu don an kɔnɔ ka hɛra ni balimaya dan an lamɛnni na. Aw ka duwawu sɔrɔ ani ka a ka kanuya ta aw bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.